je suis avec Bamana André. Bamana ani Bamanaya. Bon. Bamana André. Kroro. Bafo Bamanagana, salam alaikum. Umba fo intle. Umba fo insoma. Umba fo ini cha. Yumene kayin. Bamanaya. Abla ni beka ni bebsika fo. Ani bebsika fo. Memba fo ini cha parce que bina barala. O tiens. Ah. O bebsika fo. Namu. O fana cleaner no katmeto o fana kan 600. Ah, cleaner. Awo. Ah, d'accord. Comme amina barada mne. Amina barada mne. Est-ce que comment est baré? Non, mais il comment est baré? Est-ce que comment est baré? Comment est baré? Ah, comment est baré? Ah, d'accord. Ah, baré robeni. Comment baré robeni? Baré robeni hakila barade do. Ah, hakila barado. Hakila barado farkulo ti segen. Ah. Ngani farkulo ti segen juna. Ngani hakili segena. Pusa se farkulo ma. Aywa. Ibi nyini ni mununke. Ah. Ibi kuma senzeni mununke. Ah. Ulu ye a barama yɔrɔw ye. Oh, mɔgɔ wɛrɛw fana min nafa sɔrɔ I ka fɔta la. O y'a tɔnɔ ye. Tubaarikala. Sabula an sigilen an bɛ se ka ladilikan caman fɔ. Min bɛ kɛ sababu ye ni ka ɲɛmaaw hakili sama k'u bɔ fili la ko dɔw la. Olu y'a nafama yɔrɔw ye. Tubaarikala. Bɛɛ n'i ka baara don. Ni nin bɛɛ farala ɲɔgɔn kan. Naamu. O de ye jamana jɔ baara ye. Ayiwa. Ko kuma ba fɔ man di. Kuma ba fɔ man di. O b'a fɛ k'o de fɔ. Kuma ba fɔ. Kuma man di dɛ. O ye tiɲɛ ye sabula n'i tora ka kuma ba fɔ kuma dɔw la. Ni a ma bɔ a sira fɛ. A bɛ kɛ kuma kuntan fɔla ye. O cɛ man ɲi. O cɛ man ɲi. O de kama ka to ka kuma ba fɔ. A cɛ man ɲi sabula maa kɛ man ko maa kuntan ye. Sabula kuma bɛɛ kow lawaleli tɛ anw bolo. N'an tora ka kumabaw fɔ k'a fɔ an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ n'i ma se ka kɛ dun. A bɛ gɛlɛya. Mɔgɔ tɛ n'i filɛ cogo wɛrɛ la. Siga t'o la. O de kama an b'a fɔ ko koba kɛ. O ka fisa ni kumaba fɔ ya bila ye. Awɔ. N'i ye koba kɛ mɔgɔ b'a fɔ a karisa ye nin kɛ. O cɛ ka ɲi. O la dɔ bɛ fara yanka n'i bonya kan. Bamananw ko ko hɔrɔn tɛ malo fɔnna kuma na. O tiɲɛ ye a malo tɛ dɔwɛrɛ ya bila ye. N'i ye min fɔ. N'o ma se ka kɛ. O y'i malo yɔrɔ de ye. I y'a faamu n'e ko sisan ko n tɛ nin kɛ fewu. Ni ko nana gɛrɛnden da la. I ka tila k'o ko kelen kɛ dun. O tɛ kojugu ye. O ye kojugu ye. Misali di I ko sisan ko n tɛ jɛnɛya kɛ fewu. Don dɔ la e nana minɛ. O ko la. O man ɲi. O tɛ kojugu dan ye. A ka jugu ni kojugu dan ye. N'e ko ko n tɛ sonyɛli kɛ. Tɛ walifɛn fɛ. Don dɔ la I nana minɛ o la. Naamu. O tɛ kojugu ye. O ye kojugu ye. N'i kun b'a fɔ dun. A banna. Ko nin banna. N'e kun b'a fɔ n tɛ sonyɛli kɛ dun. N'e kun b'a fɔ n tɛ nin kɛ dun. Ayiwa. Est ce que I kɛlen k'a kɛ est ce que a bɛ kɛ malo ye. Ayi. O de kama a fɔ ko hɔrɔn tɛ malo f'a ka kuma sabula n'i ye min fɔ n'o ma se kɛ. O y'a malo ma yɔrɔ de ye. An b'a kuncɛ ni mun ye. Ko kuma jugu a tɛ da jeni mais a b'i dusu tɔɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. Ko kuma jugu tɛ da jeni mais a bɛ dusukun tɔɔrɔ. O ye tiɲɛ ye sabula kuma dɔw min bɛ fɔ a bɛ hakili de kun. I y'a faamu. Ayiwa. Alors ni fɛn fɔ de ma sisan ko mun man di ye. O ye kuma jugu de ye. I y'a faamu. Naamu. Ni ne ko sisan ko Ablaye I ti kɛ fɛn ye. I bɛ sa sɛgɛn na. O tɛ kuma jugu ye. A ka jugu ni kuma jugu ye. O tɛ kuma jugu ye. O ye dangeli yɛrɛ. O bɛ di. O ye dangeli ye. Wala a t'i dusu tɔɔrɔ wa. I ti kɛ fɛn ye. A kɛra dangeli ye. O t'o ye. A b'a tɔɔrɔ. O tɛ kuma jugu ye. A sɛgɛ t'o la. O de bɛ dusu tɔɔrɔ a bɛ n'a fɔ sa ko dɔ fɔra. Ko min bɛ n'i kunkan Ablaye. Mun man di ye. A faamuna. Awɔ. D'accord. I y'a faamu. O de kama a fɔ ko kuma jugu ye mɔgɔ dusu tɔɔrɔ sabula fɛn fɔr'i ma. Ko a bɛ dusu dɔ tɔɔrɔ mais a tɛ da jeni. Awɔ a tɛ da jeni. Min y'a fɔ a tɛ foyi k'o la. Nka a bɛ e de tɔɔrɔ sabula e t'a fɛ min fɔra k'i sɔrɔ. Ayiwa. Awɔ. Bisimila bi an bɛ don jumɛn na. Ablaye bi ye tarata ye. I n'a fɔ araba ye. Araba. Awɔ. Parce que talata koba bɛ kɛ dɛ. Awɔ bi ye araba ye. Septembre kalo ye tile 15 sɔrɔ san 2021. O fasiribaw sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ. An bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye ka se k'o ɲɛfɔ maaw ye walasa faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko dɔw la. Diɲɛ ka teli dɛ salon ni waati na ni don kelen na. An ka yiriba dɔ binna Musa Tarawele sara salon ni don de 15 septembre 2020. O ye tiɲɛ ye. Ni hakili b'a la diɲɛ ka teli dɛ. Awɔ diɲɛ ka teli. Musa Tarawele binna ni ɲinan san kelen ye. Ɲinan bi y'a san kelen dalafa ye.
Musa Traoré diɲɛto diɲɛto yiriba kun don mɔgɔba kun don a ye kobaw kɛ jamana in kɔnɔ a ye Mali mara san 27 a tilara coup d'état kɛra a la a ye san caman kɛ kaso fana la san 10 après u yafara ma a tila u yafara ma ka tila k'a bila ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔya minɛn kɔnɔ a sara k'a to de minɛn kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ ala ka yen wusa maniya ye amin ya rabbi n'an tɛmɛn'o kan an bɛ don gafe la l'histoire o ye faso ka fasiri ko ɲɛta an bɛ taa ɲɛ yan ayiwa ɲɛta kɔni kuma dɔw bɛ yan fɔlɔ kuma ka ca a jira k'a fɔ colonel Assimi Goïta n'ale ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔba ye a y'a jira ka sariya tigilamɔgɔw la k'a fɔ jamana tɛna se ka kɛ jamanaba ye fiyewu ni sariya ma jɔ a jɔyɔrɔ la ko ni sariya jɔra a jɔyɔrɔ la de jamana bɛ se ka kɛ jamanaba ye o senfɛ sabula o la kow bɛ lakilen au Conseil des Maliens de l'extérieur ala nana k'olu ka tɔnsigiba min wele ko conférence nationale o ta ko 7 baaraw kɔni dayɛlɛ la kunun ko fanga ɲɛma Dr Sukɛli Kokala Mayiga fɛ ala ka kun cɛ hɛrɛ la amina ko balofɛn minnu ni jamana y'a jira k'a fɔ a bɛ dɔ ta u sɔngɔ la abila ko musaka min kan ka don da fɛ ko o b'a la ka taa min de an t'o dɔn ayiwa parce que kuma cayalen don a ko la kosɛbɛ a bɛ bɔ jiginɛba la an t'a nafa sɔrɔ an kɔni tɛ ka nafa sɔrɔ dɛ ala b'a dɔn ɲinti la foyi ma bɔ suko kɔnɔ na donc a dɔn ɲinti la ayiwa ma faamuna o kuma ala k'an ka wari kisi ɲin d'i ma amin ya rabbi ko Samata Seko kan ka taa foro basket la muso kunda ko jɔnjɔ taara ka di u ma jamana ɲɛmaw fɛ a bila na naamu e ka Bakari bɛna tugu ko Bakari bɛna taa an bɛ dugawu kɛ ko ala ka taa ni ka segin nɔgɔya amin ya rabbi Qatar ni Mali ka jɛɲɔgɔnya baara hukumu kɔnɔna na ko CFA wari miliyari 22 ko bɛna kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin Mali kalanko ma ayiwa ala ka bɔ a sira fɛ amina nouvelle horizon nouvelle ɲuman b'a la wa ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kunnafoniw dira k'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔ ni Russie kɛnyɛrɛ cakɛda min bɛ lakanako hukumu kɔnɔna na n'a bɛ wele ko Wagner ko olu bɛ kuma ɲɔgɔn la walasa u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogo min na ko kuma b'a la ka France jamana jɔrɔ kosɛbɛ o jo don an yɛrɛ jɔra farati an yɛrɛ bɛ farati la o la yɔrɔ ayiwa o ka jateminɛ mais o b'a jira k'an dɛsɛra o dun tɛ ɲuman ye tiɲɛna o tɛ ɲuman ye an ka sifinitigi bɛ dɛsɛ fɔ an bɛ taa mercenaire ta ka na ne kɔni ka faamuni la o kɔni man ɲi k'a fɔ ne kɔni ka faamuni la ni min bɛ se kɛ minɛ ka di sɔrɔsiw ma duguma minɛ ni sanfɛ minɛ k'u labɛn ka jama caya ka dugukolo k'an ka jamana lakana ne fɛ kɔni o kɔni ye ko de ye min kan ka kɛ bamananw ko ko wali fanga tɛ kɛlɛkɛ maa nɔ na o tiɲɛ misali wari min bɛ ka fɔ ko bɛna don nabila ye miliyari 6 kalo o kalo o t'a di an ka sɛdɛsu ma o miliyari 6 kalo o kalo e ko don minɛ na wa ye a banna n'i y'o don minɛ na sisan ni yɛrɛ dimi kun de ye ne t'a fɛ ka mɛn yɛrɛ an ka tɛmɛ hakili la o ka ko in jateminɛ parce que n'i kuma na nin na o b'a fɔ i b'a fɛ ka sɛdɛsu muruti de an ka to tan u bɛna da i kun la sisan ni ko i bɛna o fɔ dɔrɔn u bɛna o fɔ an ka dabila awɔ nka a fana ka f'u ye k'a fɔ ni wari min don nabila ye ne fɛ n'u y'o don an ka surasiw ka minɛnkow la miliyari 6 kalo k'a kɛ premier k'u nisɔndiya miliyari kalo dɔ bɛ se ka premier mɛ dɔ bɛ se ka don minɛ na o voilà ne yɛrɛ fɔ ka prime kɛ ka minɛnw san k'u nisɔndiya u bɛ baara kɛ san kɔnɔ ko miliyari 72 de don a y'a to a la ma bila kɛrɛfɛ ni bila kɛrɛfɛ an ka taa o bɛ se ka caman fara sɔrɔsiw sara kan ka avion caman san dɛ ka minɛ caman san ka sɔrɔsiw caman recruter dɛ siga t'o la wallahi ne hakili la n'i bɛ ko jateminɛ n'i bɛ ko kɛ i k'a jateminɛ a bɛ se ɲɛ cogo min na an ye nin kelen fɔ ozone ko la ko wari min bɛ ka don ozone na u ka vari labɛn n'o ye o y'a ye o u m'a lamɛn ɲama t'an dala nin yan siga t'o la ni miliyari 9 kelen don vari la dɔrɔn an tɛna lafiya an bɛ lafiya c'est à dire kow kan ka jateminɛ cogo la minnu b'a to jamana bɛ lafiya ne hakili la ko ne y'a kɛ cogo di ko sigafɔ minnu kan ka kɛ a bila an dani sigafɔ ye damu ye assise nationale de la refondation ko politique tɔn caman jira k'a fɔ olu sen tɛna ye a ko la a bila an dani min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Amani Ɲang jira sa k'a fɔ ko ale kɔni jo dira a ma k'a fɔ ko a nɔ foyi tɛ a dara la ma k'a sɔn ye dara la nka a ma k'a sɔn ye k'a fɔ ko basket ko ɲɛmɔgɔw u b'a la ka u bɛ musomanin minnu b'u bolo baara la basket boli la a k'u bɛ olu cɛnimusoya bɛ tɛmɛ n'olu cɛ kuma dɔw la k'a sɔrɔ a ma diya u ye o hakilila ninnu kɔni ko Amani Ɲang se ma ye a ko la a bila an dani a ka dɛgɛ jɛlen don
ayo tubarakalla o here l'indépendant est mon fo ala jira ka fo sefa wari milliard bi duru ablandan sefa milliard bi duru adira ko fond covid musaka min bora ka fo ko coronavirus bana kelali ko kuma konnana ko koni mata ataro la ablandan atarami ko ne kuma konnana vérificateur général ko ni identité sebe konnana ko jala ke bele no ko sube fa nyamgo so no primature war ko nyina bola ministre so chamambe no war ko nyina bola NPSC EDM ani fota se OPAM chambre de commerce et d'industrie du Mali ani ko FGSP ko jigi semenjiri projet ani fota se nga kenya so bawma ko no bala jiri nyam ko jala ke bele no ko war ko na blandan kabako ayu o mi talike amon nyang nunka la halaina ko fédération malien de football nyam ko chamambi no o lu ko ne nomna na koina ga ko amon nyang segna kata aka barala tubargal sani fere bituma jamana ne chakada me jamana ka sani fere ko nyina bo no marché public ye ko barakala bi grève la ka internet meni barabla o ko ke me sababu ninga sani fere baro jo ko folo ablanda kasumaya les ko wele ala jira ka foko colonel chime goita be manga sumala haku kema ka aka fere o ko kuma do manga suma njoro ka bogo suwenka kuma bi kuma makumbi kuma o tiɲɛ nka kan waati min ko sisan jamana maracogo la politiko taabolo la abla na ko kuma bɛɛ manga suma kuma ɲabla ye an ma ɲi ko ne an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛsira taamali hukumu kɔnɔna na jɛɲɔgɔnya baara min kan ka sabata n'u cɛ ko baara bɛ abla jɔ bolo ni o ye ka danaya segin ka kurakura ka da mali jamana kan min bɛ tali kɛ te ko ale kɔni ye an ka minfɛn ye min bɛ kɛ sababu ye ka baro ɲɔgɔnyaw ni teri ɲɔgɔnyaw ka olu sinsin kosɛbɛ ablanda ni mali kɔnɔ min tali kɛ kaba feere fana na ko ale kɔni kɛra sababu ye ni ka muso caman bɛ nɔ ka a to olu ka se ka dɔɔni sɔrɔ ni waati ninnu na abla ye info matin a jara sa k'a fɔ ko politiki tɔn kɔni ye a dankɛnɛmaya k'a fɔ ko olu sen tɛna ye Assise nationale de la refondation la ablandan politique ton chama ko lu asemetiya ne ko ni fe en kumbe maçon fo ka di maçon ata ida abla o wede CNT sigili ko lo ni kele ne kya o aklara alabana na ke andaba na ke munye o ne fe ukata ukatu siga ka huta fo men ta fo man la même c'est ko wasonore men mata maçon ata abikela aywa kuma ka ca o ko se wori milliard bi duru olu segnen do kan ko fana bala ka ɲini sabula ko a ta yɔrɔ ma dɔn coronavirus bana kɛlɛli hukumu kɔnɔna na a bina dingɛ kɔnɔ kuma ka ca ala sɛmɛntiya ka fɔ dialogue assise nationale de refondation ko kɔni ye cogoya ye mali bolo ka se ka an ka tariku fɛrɛtɛ kura ka o sɛbɛn min b'a to an bɛ se ka bɔ an nɔ na ablandana ko cogoya ɲuman don ko an ka jamana kɔnɔna na gɛlɛya minnu bɛ nɔ sisan politiko siratigɛ kan ni CEDEAO jɔlen don jɔsen min kan o ko fɛɛrɛ jumɛn kan ka se ka sɔrɔ walasa an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ pelikan mɔgɔw kɛlen don ka kuma di hakilijagabɔla dɔw ma o ko ninnu siratigɛ la ablandan sɔgɔmada na kunnafoni teliw ye nin ye an b'a lajɛ tilegan fɛ k'an nɛn don kuma ni ɲɔgɔn cɛ bamanan dɔ ye ɲininka kunu ko a b'a fɛ ka dɔn région joli de bɛ Mali la nin waati in na alors est-ce que an yɛrɛ b'o dɔn est-ce que an yɛrɛ b'o dɔn ayiwa a yɛrɛ t'o dɔn n ko a ma bi n b'a ɲini k'a d'a ma jateminɛ yɛrɛ région 19 de Mali la nin waati in na 19 ne kun fɛ ko 20 don 19 10 o bɛ ni la o bɛ baara la gouverneur bɛ yen wari bɛ yen budget bɛ yen 9 gouverneur kɔni bɛ yen cercle tɛ yen wari tɛ yen budget tɛ yen gouverneur sigilen bɛ yen dɔrɔn a tan fɔlɔ ye jumɛn non n'an ye Bamako fara k'a bɛ kɛ mun ye ko Bamako ye district ye ko ko mun kan fo n ko f'o ye Bamako ye district ye Bamako de ye faba ye donc u m'a fɔ u t'a fɔ région ko district de Bamako voilà mais gouverneur fana b'a la dɛ ale gouverneur tɔgɔ ye Mbaye Konate maintenant Kayi o de ye fɔlɔ ye ale ka gouverneur ye Sadasu ye colonel Musa Sumare Kulikɔrɔ ye filanan ye ale fana ka gouverneur ye Sadasu ye
colonel Lamine Kapori Sanogo. Sabana o ye Sikaso ye. Ale ka gouverneur civil ye monsieur Sine Dembélé. Nanina o ye Segu ye. Ale ka gouverneur ye police de contrôle général de police Alassane Traoré. A Duruna o ye Moti ye. O ye colonel major Abbas Dembélé. Worana o ye Tombouctou ne yɛrɛ ka dugu. O ye ale fana commissaire de police colonel de police Bakoum Kanté. Wolowolena o ye Gao ye. Général de brigade Moussa Traoré. Segina o ye Kidali ye. Colonel Fodé Malik Sissoko o de gouverneur ye. A kɔnɔntɔnna o ye Tawdeni ye. Général de brigade Mohamed Abdraman Ould Meudou o de ye o ka gouverneur ye. A tana o ye Menaka ye. O ye monsieur Mohamed Al Hanafi Hamidou Maïga. Ni de région tan ye. Minnu bɛ ni la gouverneur bɛ yen. Administration bébé Sigoro Boubolo Bilge Boubolo. N'a tɛmɛna o kan tani kelen Buguni gouverneur kɔni bɛ yen mais foyi tɛ général de brigade Keba Sangare. Joyila gouverneur bɛ yen madame Cissé Aminata Diallo mais foyi tɛ yen. Nioro gouverneur bɛ yen ale il est Ali Anaji. Tan naanina o ye Kucala ye général de brigade Abdoulaye Cissé. Tan duurunan o ye Kita ye monsieur Dawuda Maïga. Tani worona Nara colonel Amara Doumbia. Tani wolowolana o ye Banyangara monsieur Meissa Fane. Tani Segina o ye Sanye colonel Ousmane Sangare. Tani kɔnɔntɔn o ye Douanza ye monsieur Maurice Cissé. Voilà région mun bɛ sisan. Kɔnɔntɔnni gouverneur kɔni bɛ yen mais foyi tɛ. Tan fɔlɔ fɛn bɛɛ bɛ yen. Bon donc comme a tigi ɲininka n taara ɲini ne hakili la sisan u tulo b'a la kuma b'an o la. Ni ma jɛya a mugana o ye Bamako ye. A mugana o ye Bamako ye. Olu n'u ka gouvernement Bamako u t'o jate région ye comme Faba bɛ yan président bɛ yan ko bɛɛ bɛ yan. Le district de Bamako. Gouverneur fana bɛ yan dɛ. Gouverneur bɛ yan maire central bɛ yan. Voilà donc n'a ka di an b'a fɔ mugan mais c'est 19 régions plus le district de Bamako. D'accord. N'a y'a fɔ o cogo la. Mɔgɔw b'a faamu. Mɔgɔw b'a faamu. Donc u bɛɛ n'u ka gouverneur filɛ. Gouverneur tan kɔni olu bɛ baara la bu masaya la. Kɔnɔntɔn olu bɛɛ kɔni u b'u sigilen don u bɛ fɛn kɔnɔ u ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ. On appelle les régions opérationnelles et les régions non opérationnelles. Olu yɛrɛ côté fama côté. Les régions non opérationnelles. Tubabu kan ka d'u ye dɛ. Région opérationnelle et région non opérationnelle. Tubabu kan tɛ wa. O tiɲɛ. Ayiwa n b'a fɔ i Traoré. Waa Jite. K'an bɛ kɔfɛ.